Mbalimao, très urgent, très incroyable et très bonne nouvelle. Eh Malion, ala be Mali fait kabako ko do ba ay vidéo ya partager dien be ka soro. Bien lundi 1er août 2022. Malien tchena muso demiseni makoroba. Anga premier ministre Choguel Bora Sanno. Ja ou be ka Algérie président akuma mubla ko Algérie président be ka Assimi poussé ko Assimi kata élection na ko manga mena do Mali ne Algérie tche ko Algérie be ka Algérie tchouni Mali en plein vol a ben galondi Malien ou ye Algérie président kumana arabu kanila arabu Algérie arabu dugudi Algérie président kumana arabu kanila ou ya kumakan transformé ka Franci na ka djejugu mogo ol de bora ka traduction ke ils ont mal traduit ka ira ka ke média beka ka ke inafo Mali ni Algérie bena chier ta 600 premier ministre Choguel bora ka froba wuro nyama ne ma fana ngo Choguel ko ka guye ngo parce ngo Choguel bolobe fendo de dala Choguel kera briefing de ka brief transition ina Malien on mena prévu bela jele ira aula o ye bonne nouvelle folo ye nouvelle flana mumbe ambalma flado bora ani ambalma chedo bena do lina sanno na toko docteur Alay Bokoum aba préparer Alay Bokoum be do lina sa flado bora flaw de be ka bobi ka makoron jabi bi anga gouvernement makoron jabi kunu Mali flaw be ka bobi Mali flaw bebe ka bobi ka makoron jabi Malien ametla ko audio no vocalu kala katla ka nyafo Mali gouvernement ngena ko attaque do be ka préparer Mali village do be non abe kona marala a toko de village do de ko boy Mali dugu do be ko boy ou be ka attaque préparer de Mali gouvernement dugu to de ko boy abe kona marala ko aywa ku be fe ka taga génocide créé ya orola de ayaw kolosi dugu no ka dugu do de donde ko terrorisme kelme ka foko be ka village bla ko dugu to de ko boy autorité de transition mo waye kuma ina mede ay mo bla ka ta dugu na tout de suite de ay hélicoptère ni marfa ni surasu bla ka taga boy sama abe kona marala c'est à quelques kilomètres de la ville de Kona donc malien yananga do ko bela jena amena munya fo malien de bela jelena amena information kala bela jelen kala me ñogo fe premier ministre Choguel bora ka furabo Mali den jugu ka woro nyama malien tchena muso demiseni makoroba awni ne amena wuli kan je kan kuma la me ñogo fe ta kana ta la de premier ministre Choguel bara bampew awni ne amena je courage sanno mena premier ministre Choguel ka intervention kala aw bela jelen bala me ka fo kelete Mali ni Algérie tche bi kelete Mali ni Algérie tche chini Algérie président yo kuma mu fo Algérie président ma bi Assimi koro Algérie président ma wuli ka Assimi kele awa Algérie président ma kuma jugu fana fo Assimi ma a kuma la arabu kanela français ka média ani français ka pion no me Mali konana u yu ka média de fenge awa me munya fa transition mo ngena yana anga Choguel ka video g aywa anyate garabu be ka chaya ay mandat d'arrêt da mo munun kan u ka pion chaman be no de u ni commerçant chaman kadi a chaman Mali na folo chouin ka milliardaire ou glan oh na wa ka mandat d'arrêt da o do kan a signa conséquence kene peuple ken bawko mais aw kana reculer ou teriye mogo ya kana gerewla o de ko so ngawma ngo mogo jamana nchi a beda be flekelena amunu gerele mbawlawo amunu mabobawlawo u bebe fola u bebe bala o de ko so abeka gerenyo nyamun keni ni mogo koro nye a manise ku tungara yebi a manise ku tungara isini o koro te konete benfe u be ku kla fla de ka dobi ni teri kananye ka anga sekero ngini ka bonai do fana ba an kele directement mais kele tunu nyogon chede a vidéo na faux journaliste ou be bolo be nyogon bolo malien amena premier ministre Choguel ka kuma kan kala aw ne ambe je karaje nyogon fe ko menda men tigila di aw ni ne anga premier ministre Choguel ka kuma kan na fleni la République sœur d'Algérie en sa qualité de président du CSA et à ses dirigeants pour leur solidarité active et leur soutien constant au peuple et au gouvernement du Mali dans le cadre de la recherche de la paix, de la sécurité et du développement. Excellence, Monsieur l'ambassadeur, j'ai suivi avec attention la dernière interview du président de la République démocratique algérienne qui a été manipulée par une certaine presse sortie de son contexte. Soyez rassurés que nous sommes vigilants. Personne ne nous entraînera là où on ne veut pas aller. Je voudrais donc... Comment bana peu Algérie. Pour lever toutes sortes d'équivoques, de transmettre au ministre des Affaires étrangères la traduction officielle du discours important de Monsieur le Président de la République algérienne, qui, pour des raisons que l'on sait,
été sorti de son contexte manipulé dans les médias internationaux. Il s'agira en l'occurrence. Malion, comment bella de fleur. Premier ministre Choguel Maïga, il m'a yoko kaka pour premier ministre yala. Awa sekera de folle fleur dans Malion. Parce que à Kongolo Kain, il est intelligent. A mieux galon tige toro Choguel be attaque à blague à kuma blague nyumanka. Ou tara galon tige. Le ministre de la Justice, les magistrats du Mali, façon d'un djougou d'ok me fait ka Mali ni Algérie bla nyokona de. Façon d'un djougou d'ok me fait ka Mali ni Algérie, façon d'un djougou d'ok me fait ka Mali ni Algérie bla nyokona de. Awa a bela jele fleni. Ou tara Fransika media ou Fransika chiden doba en fait Bamako bi. Mali kono bi. Ou borotara galon tego ka pasu sans fela ko Algérie ko Asimika élection ke ko Algérie ko Asima élection ke ko ça ne va pas ko Algérie wula ko ka bof Mali contre la tiente kuma ina de Algérie kuma fa traduction flesse ko tungara bolo mena kala aw ne anga je kala nyonyo fe ni mogo bala Algérie kuma mu yere fo Mali ma ni mogo mi mago bala ay se ko tungara wolo tromba chima afleni afle arabu kan fle a français fleni mena ro kala aya la mede Algérie ko le président de la République et Tebboune Amadjid, l'attentat contre les Algériens au Mali, un dossier qui n'est pas encore clos, et on sait très bien qui était derrière l'attentat. Les Maliens sont nos frères. Les Maliens sont nos frères. Algérie président de Koumagan Flédé, et leurs dirigeants doivent retrouver la légitimité et ne pas laisser les vides aux ambitions étrangères. Ko Asimika Aklito ayerela, ko Asimika nato, Algérie présent et comment mon fois ka discours là. Algérie présent ko Asimika nato, ko djougou kana Mali attaqué ka prétexte que terroriste kelei, ka prétexte que ko élection maké, ko Asimika Aklito ayerela. Koni Asimi magobe deme la ko Algérie présent be Asimi deme. Algérie présent est comment mon fort odoyi. Donc temena Algérie kumbe dubuluje kenanye. Mais ambe euro mina ko bi. Algérie ni Mali karide problème te Algérie ni Mali tede. Mo kuma fo angena aka skinoyi. Algérie présent ko koni Asimi magobe deme la kalibe Asimi deme. Oye kelinge flana fara tuguni ko Asimi kana son dien kono. Jamana wele ka boko fe ina fo Franci o kana a chongo Malika ko Asimi kana son Franci ka chantazima. Ko Asimi be chogo mi kasimi ka tote ko Algérie be Asimi ko bi ko Algérie be Asimi ko chini ko Asimi be élection ke ka be koko ke kaka klito ayere la doro Algérie ka kuma fa fle Algérie ka kuma ba fle awa premier ministre Choguel de Borana ye a tradition bela jele fle segu tungara bulu awa donc ngula tegere fo ni dundun fola Algérie alade wallahi Algérie ni Mali be kele Algérie Mali laissé en plein vol. Monsieur le ministre de la Justice dobe propagande de la France ka barad la de awa udone do sécurité d'état bu donde wallahi na be ka justice ka nga wuli ni mo ni no fe a do fana be ka tugu siki a animateur ko siki nyagami le dagala jando bi tisuku ka arajo sola aka na se flaw ma de flaw te terroriste de abo kundo a tiki be ki terun kana dondoni awa na bora ka petit dossier la awa ke abe communication ke ina fo on ni flaw be kala de la aba ke ina fo abe kanadi de mais a utere aba ke ina fo Mali on be ka wuli flaw kamadi donc na ye mogo ya kuma wula ya be mina aka bebla wula ou ne fermé qu'elle était Mali ni fla chede ni biga la lidigan fo aya fo aka na kan fo mais ka fla ta to ma ko aka na se aya ye mogo da ka kana bo flaw kamade flaw te terroriste de o tigi yɛrɛ de terroriste awa o tigi yɛrɛ de be ka Faransi ka communication kɛ indirectement ala de ngo mɔgɔ kalanu ne be dugu in kɔnɔna na awa segu tungara de a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna mɔgɔ bi siga ka radio so la non aw kana se flaw ma flaw te terroriste ye o tigi be ka flaw de tɔ coro o tigi be ka ni flaw de bila ɲɔgɔn na o tigi be ka Faransi ka communication de kɛ awa kuma fa filɛ kuma ba filɛ ni be communication fɛ a kana siya tɔgɔ fɔ dɔrɔn a kana siya tɔgɔ fɔ a ye wula a ka kɛlɛ kɛ a kana kɛ siya ko kɛlɛ ye i m'a ye premier ministre Choguel commande ye malien bɛna yɔrɔnin fɔ a ɲɛna a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la Algérie président bɔra ka kuma mun fɔ le premier ministre du Mali est un homme très serein et qui travaille avec discernement. Il vient encore de séjourner et de déjouer une tentative de manipulation tapis à l'ombre en rassurant l'ambassadeur algérien qu'ils ont bien compris que le discours du président algérien Tebboune a été sorti de son contexte et intentionnellement traduit dans un but
de lui attribuer des termes et opposer nos deux pays. Ceci est le fait de certains médias internationaux relayés par ceux-là qui sont à leur solde au Mali. Après la riposte courageuse et riche en enseignants du gouvernement suite aux propos déplacés du président français, le gouvernement du Mali reste debout et attentif pour déjouer tous les plans machiavéliques contre notre patrie, le Bas-Maliba. Avec le Premier ministre qui a une connaissance approfondie de l'histoire des pouvoirs dans le monde, un Premier ministre aussi stratège et attentif, il faut juste le laisser travailler avec son président courageux, très patriote, le maréchal Assimi Goïta, ainsi que tous les colonels, les 5 colonels. Notre but est de voir les 5 colonels et le Premier ministre travailler ensemble, main dans la main. Il faut maintenant approcher à toutes les forces du changement. M5 RFP, qui doit être le moteur principal de toutes ces forces, avec le Yerewolo aussi, qui doit être le moteur principal de toutes ces forces, accompagné du CPM, GPM, Corena, Mouvement Victoire et Gouloir, GPM, tous les bloqueurs, tous les vidéomans, le président doit les appeler tous, ou son Premier ministre et les ministres, pour que toutes les forces du changement sentent qu'elles ne sont laissées en marge de tout et qu'elles sont respectées. Ce n'est pas une question de poste ou de l'argent, mais plutôt de considération, comme le Premier ministre le fait. Et certains pensent que le Premier ministre paye les vidéomans. Ceux-ci n'ont rien compris. Aujourd'hui, il faut pardonner à tous les vidéomans qui sont en France, qui sont aux États-Unis, qui sont au Sénégal, qui sont partout dans la diaspora, leur permettre de revenir au Mali, les former sur le fait et les unir autour du programme du changement auquel ils adhèrent tous déjà. Kuma fafle, kuma bafle. Quand il y a une belle jele fait, beki tege di nyogoma. Quand il y a une belle jele fait, quand il y a une gouvernement fait, quand il y a une président Assimi fait, Mali vidéomani be, neba aw de ka kele la. Vidéomani mene fait o, vidéomani mutene fait o, aya blau kuna, nega kele de. Parce que ni a ye jama be boka Assimi supporter bi, ni a ye jama be gringa da Assimi kambi, en vidéomani de do, en beka nga tege de nyogoma. Vidéomani sike na vidéomani kele, en beka tege de nyogoma. Munu be fanani ke, munu be banani ke o, ne se ku ka langini kele. Vidéomani be ya faka ke vidéomani be ma, beka se ka ta Mali la, o ne ka langini di. M'a ngini Assimi fait, m'a ngini Premier ministre Choguel fait, ay déclaré au gouvernement na, aka nani faso de nyuma unye, do bise ka dimi, faso kanu bolo, ou bise ka kuma déplacer les fort. Mais il faut les comprendre, il faut les pardonner. Bon, faut bela jelena, amo ngini nga gouvernement fait, amo ngini les 5 colonels fait, amo ngini Mali justice fait, amo ngini bela jele fait. Malion, oye Choguel ka langini, amo ngini colonel ou fera fait, au beka ou tike di nyogoma, anga langini te colonel ka fara en force vive Yerewolo Debout Srambar M5 RP en bede kanga mbolo de nyogoma bi Assimi ka candidature 2024 ka barake oka main dans la main avec le héros le premier ministre qui veut le changement ima Choguel commando yewa parce que Choguel ka langini nindi ambeka fara nyogon kan surasu mana Assimi mana ali jakumani ira ambeka tugoko oye Choguel ka langini di oye Yerewolo ka langini di oye M5 RP ka langini di M5 RP ka fenga min kera odongo utarani Maliki Diao photo Assimi photo ani Choguel photo les trio M5 ka conférence lambe M5 fo oyoro la Malion comme Mali Kourambe ka fo ko de be ka jo ayaye ou me fait kani Algérie blagnona Premier ministre Choguel bora à travers son intelligence ka complot be déjoué ka Malien be nyele orato Francis John munute Francis fait ou tseka ke Premier ministre fait donc pour atteindre Assimi ou be gouli Premier ministre de contrôle là Choguel le mouke bi c'est historique bravo au Premier ministre Malien awa flaw fana bora yala nga flaw ka yoro kala anga dugu do be no ko o menacer lendo mo do vocal do cinéma assalamu alaikum ayen name M5 RAP anakle abida wa kana somo do torote ala kana toro foke aywa ni nouvelle yi kati anga autorité ma ko ka la me kosre ko kan deme dugu ple ko ka anga do na nyamo contact peut-être o ya kuma reme min kera ogo fengala odon jala sago ala kan kise kan la kana utara parce que karge utara ka ko be karge ulanga do so tara ko bali donc ali sisa utara kumbo dugin file ko nani koron fe ko buru anga do no dugu bade do dugu bele de do ko amangina nga autorité mo fait et bien lundi 1er août 2022 amangini Mali autorité mo fait ko dogono dugu do be ko bui ko terrorisme kelme ka taka encercler
aye aka avion bla kata dogono dugu na 100 a communiquer flene Mali autorité président Assimi premier ministre Sogeli Sado Camara aw fefe les 5 colonels aye wuli de sinon o be fe kataka génocide kede aye aye dogono dugu do tara moko kemeni ko faga o be fe ko nyogona side kede aye wuli rapidement pona dugu do be no aye vocal partager anga kala folo dugu koro de do ko utara ko dugu mbeka wuli voilà kuna sinu utara kunu utara voilà donc ute yoro sila ibora kona ube koron fe ube yoro ndilai donc autorité fana ka jija u ka jija u kana be do doso bolo kana be to doso bolo karge tay wulla u karge ka wuli arrangement de karge donc amasaka nyaw bolo doso tara un doso karaba kata banani ke una follow de way umo bidu anu wole fila de fagara tornisula filana ubora sisa unana jamba kuru ka labe katkatu woro voilà terroriste ka damol moto mol nu sanfe donc depuis yu kumbo uye dozo ye u temena kata donc sisa oba kata u kumbo buru de quoi donc buru anga dogono dugu bade autorité o ay wuli voilà awe la yoro mbada nya fora de autorité fen ben groupe kono fana na yalla me awya ka baray awya ka baray aw ka bara bede kelendi na yo jamana sécurité amo be mina o sécurité de samia bugati do Sénégal yoro nyermande yoro yi voilà du ko le président do anga sigida bi anyonte donc comment ka mo mine u kana Sénégal samia mo ka nyom nyebere do donc ake ku yodi u beta mo faga u beta mo ga baga si u beta mana ko ke mo la odela donc do so fara be autorité ay wuli donc un point de ni voilà o communiqué tellement ko nyafo président Assimi ngena tout de suite ay ni vocal partager Mali autorité o ka soro ku keleme ka taga terroriste bon mokti kerefe dugu do be no u keleme ka ta terroriste bade bonye a malien anga wuli kan jode beka wuli ki jo autorité baka barala ko nye dunun golobatola yi ko ni bara faratote ko dunun blatola di dunde ko jembe blato dunde ashi kana sran an beka to Assimi ko ala kama beka to transition ko na mogo miye munye hali sukuba kono na ya sagosi do blale akana magana de ayta police wuli u bise gali ko jugu préparer yorobela an balma flaw fana bora ka makoron bla place la amino vocal fana je aw nanga je ko la nyoko fa flaw bora ka kuma fla do bora ka kuma ayu kuma kana me ametla ka traduit an balma che bokum belina bon wartude modon fajoni fla be Mali fla be kan kuma la me flaw de be ka bobi ka makoron jabibi aw ne angola me bon wartude modon fajoni on nani ko Manuel Macron haali onon fulbe enen fulbe donc kanya fo malien dem bela jelengena mbesigi nga kuma kan malien mbesigi nga kuma kan yani nga audio kala biye lundi 1er août 2022 Mali gouvernement nga kuma kofe flaw an balma flaw ala ka barka do la flaw de fana wulembe bi ka Macron jabi aw ni angara me flaka ne dunde fla beka ni euro partager flaw bora bi ka Macron bla place la o jugora alni Mali gouvernement tay o bayira ko fla kelete Mali kono Mali sia be kilingi anga nyoro la me tinno don pati kede ko haali ko hala ko haali ka wana fa nafa en fa wela en o haldi o halda fa nafa en de so Mali fu hawrinama wadama le yiti o illa ka haaji makko wala hen wana hala fulbe tan afami haaji makko wala e pullo wala e kaado wala e bobojo wala e senofojo wala e menkajo wala e bamaranke wala e burdame wala e bellajo wala e koyra borojo haaje français wala e fay goto wala mo be jiddi be jidda en hande be jidda en jango ko be darta jonko baasi be darta fa be gaddondira leƴƴi sabi kambe nde be gaddondira e leƴƴi so be keba fu be gaddondiran alsilami e kircen so be keba be gaddondiran leñol e leñol malien en onon malien en nana o daande am tinno don pari kero don ko français hala ko Manuel Macron haalto ko fen de bunti felletene wana kambe pelle be bippena non wana leso jeni wi gonga ogo sagu de ngala ton
e be tonno wala ko be kalin voilà yimbe warabe so ngatta le bulli on wete tagal maayo mottingo be ngala ton e be tonno afami ndukala yimbe warabe tombe be ngala ton e be tonno e kala hunde fu kambe ngadi kambe dokkata haabe malfe kambe dokkata fulbe malfe en joni finde jokkade kambe dokkata bamarankobe malfe kambe ngaddiri leydi Rwanda ni be keldu 1 million neddo wara voilà nyande Paul Kagame hokkata be 24 heures hokki be nyalta leydi ndi hono no Malion abela jeli mede ako abeka mu fo flakana mbe fe an balma fla bela jeli ngani kuma mais c'est très important mbe fe an balma fla bela jeli ngani kuma mais c'est très important donc ou bien kuma mu fo flakana Malion amu fo toujours et amena toujours an balma fla munu be ka makoron jabi balmawo ametla ka ambe kuma kan kala an balma fla de bolembe be ka makoron jabi anga kuma kan je ametla ka tradition ke 600 Ajim koyta worini Paul Kagame worno ajum koyta militaire Paul Kagame du militaire ana yeko be gollata ko mais population mudu o walli population Mali imme ndare e koyde mo voilà ayi hono no gaddon jonni gadon non so be mi militaire moƴƴinta wana penekala général de Gaulle moƴƴini français duubi nayi be nanga Allemagne ana wadi be coloniser voilà fay kaji mum be dum be nyamata voilà duubi nayi voilà général de Gaulle immi so dari e koyde mum faabe kewdi ko e mabbe balebe maayi tuba be maayi mi sikko militaire non o wana civil Samburu Makel kanyum moƴƴini Mozambique voilà so be mbari voilà donc malien ka fo bela jelengena et ameka bara minke ambe do de ka alibi ala ka bara inoya beki tege di nyogoma beki bolo di nyogoma ambalma do de be ka boka ni barake ambalma fla do de be ka boka ni bara nyuma nke angan jija toujours bara kana tien mbe siga awroka ambe je kala je nyogon fe o militaire non o wana civil Muktala Mohammed kanko moƴƴini Nigeria fa aéroport nde indira Muktala Mohammed o wana civil no o militaire non afami Jerry John Rawlings fay goto soda avion personnel e ley Afrique do so waddi voilà drapeau leydi mo woni so wana Ghana voilà 210 Ghana Airways kanko sori voilà nyande warno kunde be tete avion voilà. Ghana London ko makoronte ko abega mu fo flakana ko makoronte ka flaw no fe kelegede ko makoron ba yere no fe kele de la ko fla yere wolo shi kana marfata Mali contrôle la ko uyende ke Rwanda kataka tutsi armée ko France te ka flaw de mede ko France ba yere de ka intérêt la nga kuma to la me mbi be nangiri mo nyamande mi garan he kudde so immo dare ko en makko wi leedi jogini café kakao kange jama so jaaram kan jaari hoore mu wudi volontaire ngaay di fu den café mabbe kakao mabbe ko di war yeeto yeeytaake kambe na bata dum Europe kange mabbe jam mabbe kulle mabbe fu voilà ko nyande avion o waranno 210 Ghana Airways drapeau Ghana warde o militaire nonno Tuma Sankara yo militaire nonno voilà ko moddir leedi makkundi minen haaje amen wala e politicien fay goto min jida voilà Mali yida politicien hande yida politicien 1200 milliards woni ko politicien be nguji so jalti leydi ndi eren ni jodi fay hôpital ngaaji fay docteur jangala kuma bana pew mena docteur Alay Bokum wole ale re fly mena fla do wole sa docteur Alay Bokum ale bena boka kuma traduit aw nanga je kula me nyogo fe beka docteur Alay Bokum kuma kana me docteur Alay Bokum ale bena boka a traduit mun fora flakana docteur Alay Bokum belina mbalma wo ay Alay Bokum la me ale re fla de ale fera bena fo mun fora flakana docteur Alay Bokum anye fla do ka vocal kala sanno comme RF fly ibse ka traduit malien ga mea ouais bon ne a traduit ka gelene ma fe ko mbi fo mbi ka lamelekela be fo ibe haketo vocalier de a cinema abene ne fana bolo ya vocal be mun fo dron flaque do ne konta da sikile be jamana min kono voilà ako aka vocal la ko mo ko kuma la me ko so abena mun fa kada e fana mo ko vocal ni chari fambe voilà ako ko Emmanuel Macron ka kuma fole ko flashi kana bla kuna ko Emmanuel Macron yake parce que abe flaw fe
Voilà. Ou bien Emmanuel Macron ya ake parce que fulaw kadaye. Emmanuel Macron te fula fait. Ate bamanan fait. Ate Bourda me fait. Ate Koroboro fait. Ate Dogono fait. Ate Miyan fait. Abi fait ka siyaw de bila ɲɔgɔn na dɔrɔn. U ka wuli ka taa ɲɔgɔn faga ko ni Emmanuel Macron kun bɛ fulaw fɛ. Ko bunti attaque ngo France de y'a kɛ ka tila ka bɔ a kɔrɔ k'a fɔ kulu ma kɛ. Fo ONU de y'a fɔ kulu y'a fɛ. Ngo kun ye fulaw ye. Voilà. Voilà. Ko Ogosagu de kun kɛra. Ko muna France kuma. Voilà. Ko u ye nin de kɛ ka Rwanda ci. Voilà. Ko Paul Kagame ye militaire ye. A ye 24 heures de d'uma u ka taa ka bɔ a ka jamana kɔnɔ. Voilà. Ko bi militaire de bɛ an bolo. Ko donc an bɛ se k'an wasa o militaire baara la. Voilà. K'ale yɛrɛ cɛkɔrɔba ye. A tɛ cɛkɔrɔba fanga fɛ bilen, a tɛ politique fanga fɛ bilen. Voilà. A ko Emmanuel Macron bɛ mun ɲini dɔrɔn. Jamanadenw ka wuli ka taa funteni ɲɔgɔn kɔrɔ ka taa ɲɔgɔn faga. Kulu de bɛ marifa di fulaw ma. U bɛ marifa di dɔgɔnɔw ma. U bɛ marifa di bamananw ma. Ko bon donc mɔgɔ min b'o kɛ. Ko mɔgɔ man k'o lamɛn, ni fula min y'o lamɛn u k'a dɔn ni Mali ni fulaw ni kɔrɔbɔrɔw ni miyankaw ni dɔgɔnɔw ni siya bɛɛ donna tasuma kɔrɔ ni Faransi b'a ta sɔrɔ a ka sira t'a la. O tiɲɛ. Donc ko fula si kana nin kuma in lamɛn dɛ. Ko Emmanuel Macron ka kuma fɔlen fana tɛ tɛmɛ. A ko fana parce qu'il a fait deux messages Seku. Message filanan u bɛ fɛ ka militaire tɔgɔ tiɲɛ mun na. A ye hakilisigi kɛ. De Gaulle ko ye militaire ye kuma min na Allemand nana. France minɛ fo France yɛrɛ bɛ Allemagne wari dun. Pendant 4 ans, De Gaulle de révolution initiée, c'était un militaire. Ko Samora Machel, Mozambique, ko ye militaire ye o de fanga di. Ka jamana ma n'o ye Mozambique. Voilà. A ye kɛ dɔ tɔgɔ fɔ Mohamed, a ye fɛn dɔ tɔgɔ fɔ. Vraiment, je me rappelle plus que les gens m'excusent l'histoire, je dois connaître ça. Mais un président nigérien min ye militaire ye hali aéroport yɛrɛ tɔgɔ dalen b'a tigi la bi. A ko Jerry Relix, c'était un Ghanéen, ale de ye Ghana sigi a sen kan. Voilà. Militaire do. A y'a fɔ a y'o de fɔ filakan, a y'o de bɛɛ fɔ filakan na quoi. A ye nin bɛɛ de fɔ filakan na tantôt. A ye nin bɛɛ de fɔ filakan na o. Ne yɛrɛ bɛ audio in j'ai même traduit en bambara et je vais n b'a cɛri sɔɔni n'Ala sɔnna. Voilà, i bɛ tila k'a d'a ma an b'a bila page sanfɛ bɛɛ k'a lajɛ quoi. N'Ala sɔnna. Nin cɛ n'i y'a ka kuma lamɛn. A bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn ko Faransi ko mɔgɔ minnu bɛ u yɛrɛ bila ko nin siya ye nin ye nin siya ye nin ye o de ka di Faransi mɔgɔ si kana don o la. Kuma minnu fɔ dɔrɔn Seku. Kuma minnu fɔ don o don dɔrɔn. A ko fila si tɛ min bɛ se ka fila kɛlɛ mun bɛ yen. Fila nafolotigi si tɛ min bɛ se ka u armée ni Faransi ni a ɲɔgɔnnaw tɛ. Ko fila ye misitigi de. Misi bɛ se ka marifa sɔrɔ wa? F'i k'i ka misi bɛɛ feere pour que marifa 2 ou 3 sɔrɔ. O tiɲɛ. Ko jɔn de ye marifa dɔn ko marifa bɛ dilan Mali la wa? Marifa bɛ dilan Afrique wa? Jɔn de b'a dilan? K'u bɛ taa mɔgɔ kuntanw de ta dɔrɔn u b'a ta siya bɛɛ la. Ka marifa d'u ma. U kana mɔgɔ fɛngɛ. A ko fɛn dɔ bɛ fana a y'o fɔ i jɔn k'o fɔ yɔrɔ in. A ko ni tubabu yanni Faransiw ka na yan. Mɔgɔ b'i ka dɛbɛn ta. Kabini Ɲɛmɛ fo Dakar. N'i sera du o du la Ala kama mɔgɔ b'i bisimila. O tiɲɛ. Bi dumuni. I bɛ wuli sɔgɔmada fɛ i b'i ka dɛbɛn kuru. K'a fɔ a ye ne taara i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ka taa n'i ka ci la. O tiɲɛ. Mɔgɔ si tɛ fɛn f'i ma. Bi n'i nana dɔrɔn hali ni dɔrɔn mɔgɔ fɔ nin bɔra min bɔ u ye mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na. A ko fana fɔlɔ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i ye misi gɛnna n'i ye saga gɛnna a ma fɔ misi a ko misi a ye saga gɛnna. Non pardon ba gɛnna. Ko i b'i ka ba troupeau ta i b'i ka ba bɛɛ ta ka taa n'o ye kungo kɔnɔ. Ni su y'i sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i b'i da yen ka sigi n'i ka ba ye a dugu mana jɛ i b'a ta tuguni ka taa yɔrɔ wɛrɛ i bɛ dumuni ɲini ka di i ka baw. O tiɲɛ. Bi a tɛ kun mɔgɔ si la ka bɔ kungo kɔnɔ ka taa fɔ k'i bɛ taa i ka ba gɛnni kɛ. O tiɲɛ. Ko jɔn de nana nin masiba bɛɛ ye ninnu ma ko bon ba gɛnna n'o ye fila tɛ kisi non gɛnnikɛla tɛ kisi. Mɔnikɛla tɛ kisi. Sɛnɛkɛla tɛ kisi bilen. Ko nin bɛɛ kɛra sababu ye tubabu de donc Faransi de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ tan a ye nin bɛɛ fɔ filakan na tan. Bilahi ye nin bɛɛ fɔ filakan na vocal kelen. A y'an bɛ tila ka vocal bila Maliyɛn bɛɛ b'a mɛn. Maliyɛnw filaw de wulilen bɛ ka Macron jaabi daminɛ sa donc i ka kuma tɔ fɔ sisan. Non o de kun don ne kun bɛ fɛ k'i fɔ dɔrɔn Seku k'i fɔ i bɛ baara min na vraiment. A fɔra ko 50 dira ne ma ne y'a di e. Ne bɛ kali Ala la ni mɔgɔ min y'o fɔ Ala ni kuma ye tiɲɛ ye ne kɔni ko kuma ye nkalon ye a ma di ne ma mɔgɔ min y'o fɔ ani ne min bɛ ka fɔ ani e ni mɔgɔ min bɛ nkalon la Ala ka tigi halaki Ala ka somɔgɔ bɛ halaki. Amina amina rabi walayi Ala ye tiɲɛ ye tiɲɛ bangera bi. Ni nkalon sugu da
wallahi wallahi ni na soro ne ta de tien we eta de tien we atiki ta de tien ala ka tiku be ala ki amina amina ni mo ma fa mu hani bi seku ko adama de do de be be fuka jamana ka yelema seku wallahi nu willa ku ta ka kono ya tan duru ke yoro do la seku yani nga se bi mo o ma ne nyini ngolo parce que ba do wari to bari to yoro la o tien seku ni mo nana funyala ko seku ne wari dima pour que gade ko kuma nyuma fo e ba don galondo ay galo min dalale ne fana ba don galondo o tien e be na munde ke be na gerne la ke o tien ba don galondo da inflabela wallahi lu yere ka kuma ku ka galondo ba to e be ka noro premier ministre la e be ka noro wallahi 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 nala sonama merci beaucoup docteur non te décourager ne te décourager Inch'Allah. Nala sonama. Merci docteur. Voilà, merci. Ok, Kambe. Malien au bela jeli ya mesan. Au bela jeli ya isa. Noro bora kuma la pew. Flau de wulembe bi. Makoron kontrou la. Ko flashi kana marfata mali kontrou la. Fla be bora. Fla be dugu la be bora. Bebe ka message bladron gouvernement. O ba ira ko Allah de baraka do mali la. Mali gouvernement aya o doka sino ko peuple ba ko. Ama yini malien befe beka gouvernement indeme. Malien beka gouvernement indeme. Malien beka asimi indeme. Mogo be na ni farali ye aya o me fi atigi wula de. Nyo de fana ngo jugu yu kla fladi. Aya koloshi. Donc bora ko message tellement de bla. Message wera mfra be tunu ka jefo malien dem bela jele ngena. Ko keleme ka manda dare da mogo munun kan. Uka piomba sengoro de. Bubu sise nu bora o kumana. Donc mogo chama bora o kumana. Donc il faut que le gouvernement fasse beaucoup attention. O de kuma kundo malien. Ala ka baraka do malla. Ala ka baraka do Mali chia bella. Vive l'unité du Mali. À bas les traîtres. À Kambe.